cabinet immobilier Elite, CE International, intervient exclusivement dans la construction des bâtiments et des immeubles. Karageleya sifinakaw fe ka daminɛ san 15 la ka taa bila san 30 la o bɛ ka yakubaya kosɛbɛ an fɛ yan ni bingani tagabolo kuraw ye walawalali an bɛ n'o sɔrɔ nin kunnafoni kɔnɔna la. Alimatu Kulubali ale ni muso caman tɛ kelen ye ka d'a kan ale ye moto taxi bolibaga dɔ ye walawalali an bɛ n'o sɔrɔ nin kunnafoni kɔnɔna la. An ka fintigilakaw ka farikolo ɲɛnajɛba dɔ kun cɛra u ka ɲɛmɔgɔw ɲɛna walawalali an bɛ n'o sɔrɔ nin kunnafoni kɔnɔna la. An balima Actuel Media filɛbagaw aw ni ɲakuma aw bisimila aw ka dɔgɔkun kibaruya kɔnɔna la. I ko an tun y'a fɔ aw ye cogo min na bakurubaw la. Denmisɛnninw ka karagɛlɛya o ɲɔ ɲalen don kosɛbɛ an ka sigidaw la mun bɛ ka na ni kɔlɔlɔ camanba ye. Aminata Igɛrɛ Kulubali an k'ale ka sɔrɔlenw lajɛ. Sifinnakaw ka kanagɛlɛya wale kelen bɛ ka bɛɛ dabali ban Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan wa jamana foyi tɛ yen nɔ mun bɛ se k'a fɔ k'i bɛ se k'i yɛrɛ kisi ka bɔ ni walejugu ninnu tɔɔrɔ ma. Ni denmisɛnnin ninnu caman bɛ fɛn juguw ta wa walasa ka ni fɛn jugu ninnu sɔrɔ u tɛ siga ka mɔgɔw faga walima ka mɔgɔw mafiyɛnya. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko ni denmisɛnnin minnu bɛ ben maaw kan olu ye cɛw ye walima muso dɔw ye wa a kun fana ka ca kosɛbɛ. Fɛn min ye nin wale ninnu kun ka ca kosɛbɛ a kunba dɔ ye mara ma labɔli kɛ an ka du kɔnɔ bangebaaw m'o jɔ u jɔyɔrɔ la ani fana bɔlɔlɔ fana sen bɛ kosɛbɛ an ka maraw tiɲɛni na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kalanso kɔnɔna fana na tuguni ani barokɛyɔrɔ la denmisɛnninw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na o bɛɛ kɛra sababuya ye denmisɛnninw ka mara tɛ ka se ka don ba la ani ka dankari kɛ an ka taabolo ani tabiya kɔrɔw la. Même l'école expliquerait le pourquoi aujourd'hui nous assistons à des comportements peu conformes aux attentes sociétales. Ka daminɛ san 2019 ka na se san 2021 ma an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye maramafɛn 228 ni minɛ bɔlɔn kɔnɔ sifinnakaw fɛ minnu si bɛ taa san 15 ka na se san 30 bɔɲɔngo la. Maa caman y'a yira k'a fɔ ko denmansaw de bɔl'u jɔyɔrɔ la. O de y'a to ni kɛwale jugu ninnu kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ. Walasa ka se ka dan sigi ni kɛwale ninnu na fɛɛrɛ kan ka ɲini a la. N'i y'a jateminɛ bi Mali yɔrɔ tɛ yen bi ko bingali tɛ kɛ yɔrɔ min na denmisɛnninw fɛ k'a ta san 15 fo ka na se san 30 ma u bɛ bingali kɛ ni maramafɛn fɛnɛ de marifaw b'o la muruw b'o la u bɛ bingali kɛ ka mɔgɔw ka moto minɛ u la u ka mɔgɔw ka da kari k'u menacer ni muru ye u k'u menacer ni marifa ye fɛn minnu b'u ka so kɔnɔ k'a bɛɛ cɛ ka bɔ n'a ye. A bingali a bɛ kɛ ni maramafɛn ye n'an b'a fɔ o ma ko marifa misɛnninw u bɛ sɔrɔ sira caman fɛ dɛ marifa misɛnnin dɔw bɛ bɔ dugukɔrɔ la ka na Mali la ni denmisɛnninw bɛ se k'u san n'o ye trafikiw ye dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ olu bɛ dilan anw fɛ yan an ka marifa dilannaw fɛ donc u bɛ se k'a sɔrɔ facilement a sɔrɔli man gɛlɛn u bolo u b'a san u b'a dogo u bɛ bin mɔgɔw kan n'a ye donc an ka marifa dilannaw dɔrɔn nɔ tɛ mais olu nɔ b'a la comme fɛnɛ marifaw bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛw la ka na Mali kɔnɔ ani suɲɛliw fɛnɛ b'a la dɔw tanyala denmisɛnninw bɛ marifa ninnu ta u b'a kɛ ni bingannikɛla ye jɛkulu dɔw bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ n'o ye marifamisɛnninw cɛrɛli kɛlɛli jɛkulu ye olu ka baara ɲɛsinnen don nin solution ɲinini ma donc olu kɔni bɛ se ka dɛmɛ kɛ pour que marifa dilan minnu bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ olu contrôler k'a yir'u la aw ni marifa dɔ de dilanni ka kan n'o ye fusil de chasse ye mais marifa wɛrɛw arme de guerre ye an n'olu dilanni man kan n'olu contrôler la sisan i y'a mɛn pistolet dɔ faga yan fɛ a taara ye dɔ kun parce que a dilanna de donc n'o sera ka contrôler o bɛ caman bɔ a la filanan ye mun ye anw ka surasi an surasiw k'anw kɔnɔ an ka marifaw sécuriser don marifaw bila yɔrɔ bɛ yen nɔ dɔw bɛ marifa sow kunna ani kisɛ sow donc n'o sabanan an b'a essayer frontière la marifa minnu bɛ don olu fana contrôler o bɛ dépend mun na o bɛ dépend population de la n'u bɛ se ka kunnafoni di force de sécurité mɔgɔ minnu na a bɛ se ka kɛ douanier ye a bɛ se ka kɛ policiers ye a bɛ se ka kɛ gendarmes ye minnu bɛ poste frontalier la u ka se k'u alerter pour que maramafɛn ninnu kana don. Bi bi in na jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko sifinnaka caman fililen don a yɛrɛ ma k'a sabu kɛ u caman ɲinina an ka jamana tabiya kɔrɔlenw kɔ. Tiɲɛ don fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ walasa ka dan sigi ni walejugu ninnu na an ka jamana kɔnɔ nka a ka kan bɛɛ k'a k'i kunna donni ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Alimatu Kulubali ale ye sanfɛkalanden ye min si bɛ taa san 26 la a ka baara ye moto taxi boli ye Telimani fɛ yen baara mun ɲɔgɔnna ye ka gɛlɛn musolakaw fɛ yen. Kasim Jabate a ye ja minnu sɔrɔ Alimatu kan an ka jɛ k'o lajɛ. Alimatu ka baara bɛnnen don an bɛ waati min na ko bi motoboli de ma entreprise Telima na n'i y'a ta ka lajɛ ni baara in kɛlen don kosɛbɛ cɛlakaw de fɛ an ka jamana kɔnɔ Alimatu yɛrɛ fɛ ni baara kɛli musolaka fɛ an ka jamana kɔnɔ a faamuyali ka gɛlɛn kosɛbɛ nka ni fɛn o fɛn kanu b'i la ani a wulikajɔ fanga b'i la a ka ca Ala fɛ i bɛ ɲɛ sɔrɔ o la.
min y'a to n y'a choisi ka na teliman na parce que déjà université la an tɛ kala do bɛɛ donc n sigilen bɛ to so don dɔ n ko n b'a lajɛ ka baara dɔ kɛ n yɛrɛ n bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ n yɛrɛ ka sɔrɔ n ma siri mɔgɔ la n ye moto boli choisi parce que ani n ka kalan bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ni don min an tɛ kalan n bɛ se ka na moto ta n bɛ taa n ka baara kɛ ka n ka warimisɛnw sɔrɔ a la a bɛ n mago ɲɛnabɔ kosɛbɛ. nin y'a kalo 3 ye Alimatu bɛ baara kɛ entreprise teliman na wa a ka baaraw fɛsɛfɛsɛlen don entreprise teliman na o b'a to an bɛ waati min na ko sisan gɛlɛyaba t'a kan. ala ko tiɲɛ n ma gɛlɛyaba sɔrɔ baara in na depuis n y'a daminɛ n bɛ kolu de livrer ka caya ani muso minnu fɛnɛ tɛ sɔn ka yɛlɛ cɛ kɔfɛ i b'a fɔ burumusidonna ninnu olu caman de ye n ka client ye kosɛbɛ n b'olu ta n bɛ t'u bila u ka kalanyɔrɔw la n bɛ t'u bila u ka course caman na n bɛ cɛw ta n bɛ musow ta depuis n ye baara in daminɛ n ma gɛlɛyaba sɔrɔ terrain kan parce que circulation na caman bɛ encourager yɛrɛ et puis hali mobili n'u ɲɛ b'a la muso de don u bɛ sira di yan nɔ hali polisi ninnu u tɛ a gɛlɛya n bolo baara bɛ adamaden kan hɔrɔnya i n'a fɔ an b'a fɔ cogoya min na Alimatu ye muso ye min cɛsirilen don kosɛbɛ i n'a fɔ muso cɛsirilen tɔw Alimatu ka yeta ka jan a ka laɲini ye ka se a yɛrɛ kɔrɔsini wa a ka cikan ka lase Mali denmisɛnninw ma o jɛlen don kosɛbɛ. n bɛ ka nimisi wasa sɔrɔ a la kosɛbɛ parce que a b'a to n bɛ se ka n ka fɛn caman sɔrɔ n yɛrɛ déjà fo n yɛrɛ bɛ ka wari dɔ mara n bɛ se ka n ka projet réaliser kɔfɛ cogo min n b'a fɛ ka kɛ entrepreneur ba ye sini ka baara kɛ n yɛrɛ ye welewele kan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin Mali jeunesse ma n b'a f'u ɲɛna u bɛɛ ka wuli an ka baara kɛ ye parce que étude ni baara dɔw bɛ u tɛ ɲɔgɔn sa i bɛ se ka baara wɛrɛw kɛ étude kɔrɔ ka sɔrɔ i ka kalan ma tiɲɛ an ka wuli an ka baara k'an yɛrɛ surtout musow. sɔgɔma fo wula faaba kɛw ni ɲɔgɔn cɛ Alimatu ye maa ye min taamasiyɛlen don ni cɛsiri ye ani ɲɛtaga ye a baaraɲɔgɔn tɔw fɛ ka baara wɛrɛ kɛ ka fara kalan kan Alima ye motoboli de suganti walasa a ka se ka s'a yɛrɛ kɔrɔ galabu kɛnɛya ni nusɔndiya o kɛla Alima taala ye o b'a to an b'a fɔ ko Alima ye maa ye min ye misali ye Mali sifinnakaw fɛ. an bɛ se an balimaw ma minnu bɛ feere kɛ sirada la tiɲɛ don u bɛ nafa caman sɔrɔ feere nin na nka a n'a kɔlɔlɔ tan tɛ Aishata Jakite ka sɔrɔlenw an ka jɛ k'o lajɛ. sirada dakɛrɛfɛ feere farati n'a ta o ta o ma balili kɛ maaw ka taa feere kɛ i n'a fɔ mangoro lemuru avocat ani fɛn misɛn caman siradaw la ka da kan ni sugu jagokɛsow da gɛlɛyali ye n'u b'ale wele ko magasin ani sannikɛla minnu peresebagatɔ bɛ na n'u tɛ fɛ ka don sugu kɔnɔ u kɔni bɛ nin farati ko in kɛ walasa k'u dayirimɛ sɔrɔ. ne bɛ feere la gidɔrɔn na la ɲinaya a san 14 de depuis gidɔrɔn ye voie kelen place wɛrɛ t'an bolo sinon bɛɛ kɔni bɛ na gidɔrɔn sanfɛ sigi yɛrɛ sigi b'a la mais an dayirimɛ ɲini yɔrɔ don depuis sɔgɔma anw bɛ yan nɔ fo su place yɛrɛ t'an bolo sugu kɔnɔ bilen sugu kɔnɔ la fara anw ma bon gidɔrɔn dara anw place de la i m'a ye o de y'a to an fɛnɛ an dɛsɛlen don ka yan bila quoi mototigiw bɛ na mototigiw bɛ yɛlɛ a kan u bɛ yafa deli u bɛ taa an fɛnɛ tɛ an fɛn parce que an b'a dɔn an jo t'a la mobilitigiw aliyɛri bɔtɔ u bɛ don a la quoi dɔw b'a fɔ k'u b'a sara an tɛ sɔn wa dɔw yɛrɛ fɛnɛ b'a jagoya d'an ma dɔw yɛrɛ fɛnɛ b'a fɔ k'an jo t'a la k'an bɛ gitɔrɔn de sanfɛ bon an t'a ko la gɛlɛya quoi an b'an dayirimɛ ɲini yɔrɔ dɔrɔn de ɲini n'o tɛ mairie mɔgɔw bɛ na u b'an gɛn n'u taara dɔrɔn an bɛ tila k'an sigi kɔ tuguni. denmisɛn minnu bɛ feere kɛ siraba kan bolimafɛnw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ kulonkɛfɛnw nun datugulanw ani fɛn wɛrɛ caman wa dɔw bɛ kasara sɔrɔ feere in kɔnɔ ani lagosi caman tɛmɛsebagatɔw fɛ fiɲɛ jugu ni tile la u ka baara kanu kɔni b'u la kosɛbɛ wa caman de fɛnɛ b'u tanu bari a ka fisa ni suyɛni ye. an bɛ feere kɛ gidɔrɔn sanfɛ gɛlɛya camanba de b'a la parce que mobilitigi dɔw b'an nɛni sotaramantigi dɔw b'an fa nɛni dɔw b'an ba nɛni dɔw yɛrɛ bɛ sira to yen ka na fɔ k'u b'i tan et puis n'i taara ma se yira dɔw la dɔw bɛ dimi u b'i nɛni o gɛlɛya de b'an kan. hali n'u ka baara yamaruyalen tɛ dayirimɛ ɲini kɔni b'u bila ni farati baara in na an n'u ka baara kanu. Marisikalo tile 25 an ka minisiriso min ɲɛsinnen dɔ sɔrɔ ma a ye katakata ni ambulansi dɔw di an ka dɔgɔtɔrɔsobaw ma donbolo mun ŋunuŋunukan cayara kosɛbɛ walasa ka se ka faamuyali sɔrɔ kosɛbɛ an wulila ka se dɔgɔtɔrɔw ka lafasatɔ ma mun bɛ wele ko simema o secrétaire général Saka Keita a ye mun fɔ an ka jɛ k'o lamɛn Mamadu Nabobo ka kuma baranina. C'est que n'i ye nin moto sugu ta k'i b'a di dɔgɔtɔrɔso la sanfɛ dɔgɔtɔrɔso mago t'a la an fɛ o de ye problème ye n'i ye nin ta sisan k'i bɛ taa n'a ye Gabriel Touré la ou bien k'i bɛ taa n'a ye hôpital du Mali la parce que an y'an ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ an y'a ye yen nɔ de o b'a a jira anw na k'a fɔ ko e min bɛ k'a di k'i tɛ Mali
dɔgɔtɔrɔso baarakɛcogo dɔn e min bɛ k'a di i tɛ système de santé dɔn e min bɛ k'a di i t'a dɔn dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ bɛ baara kɛ cogo min parce que n'i b'o dɔn e tɛ taa ni ka taa n'i ye dɔgɔtɔrɔsoba ninnu na i bɛ taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso misɛnmaninw de la parce que olu de mago b'a la kosɛbɛ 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 mais mun yɛrɛ y'an dabali ban ka tɛmɛ bɛɛ kan et puis mun bɛ digi an yɛrɛ la o de ye k'a ye mɔgɔ minnu ye nin dɔn ninnu kɛ n'o y'an ka ministre de la santé n'o ye gouvernement ye médecin b'a la ministre de la santé yɛrɛ ye médecin caman b'a ka kabine la u ye baara kɛ Mali dɔgɔtɔrɔsow ɲɛ ka tila k'a fɔ k'olu bɛ tila ka taa ta ko ka taa di dɔgɔtɔrɔsoba la i n'a fɔ hôpital du Mali i n'a fɔ Gabriel Touré kamasɔrɔ u mago t'a la vraiment o ye dabalibanko ye parce que n'i taara n'a ye Gabriel Touré la c'est comme si i ma bonya ta k'a ɲɛsin banabagatɔw ma ma bonya ta k'a ɲɛsin dɔgɔtɔrɔw ma hali jamana yɛrɛ système i ma bonya ta k'a ɲɛsin u ma an dafɛ jamanaw bɛ ka hélicoptère de ta o bɛ banabagatɔw ta ka taa n'a ye u ka dɔgɔtɔrɔso laban na n'an b'a fɔ o ma dernière référence o waati kelen an bɛna ni katakatani ye ko k'o di k'u ka banabagatɔ ta n'u ye an y'a f'u ɲɛna u y'a kɛ presse sira min fɛ an y'a fɔ presse sira kelen de fɛ n ko an ɲɛ bɛ nin ko la cogo min u kana nin katakatani ninnu di Gabriel Touré la u kana di hôpital du Mali la n'u bɛ fɛ k'a di dɔn ka ɲi mais u ka taa di yɔrɔ la yɔrɔ minnu mago bɛ se ka k'a la ninnu di yan n'i bɛ maliyɛnw ka souffrance faamu i bɛ taa ni ɲɛ i bɛ taa n'a ye ɲɔnɔn kɔfɛ i bɛ taa n'a ye joli kɔfɛ CSCOM min bɛ yen d'accord i bɛ taa n'a ye fɔ Kayi kɔfɛ CSCOM minnu bɛ yen a bɛ don olu bɛ mago bɛ se ka y'a la o b'a ta u ka banabagatɔw bila a kɔnɔ ka na n'a ye u ka CSCOM na u ka musow lajigi o ka ɲi mais n'i ko de k'i b'a di dɔgɔtɔrɔsoba ninnu na ka sɔrɔ u mago t'a la u mago bɛ ambulance médicalisée de la u mago bɛ scannerw de la u mago bɛ IRM de la u mago bɛ salle ɲɛnamaw la ji tɛ don mun kɔnɔ u mago bɛ salle climatisée la u mago bɛ dɔgɔtɔrɔso ka jɛ o b'a ɲini k'a fɔ ko e yɛrɛ bɛ ko min na k'i t'a dɔn i t'a dɔn wa an b'a bisigiya k'a fɔ k'i yɛrɛ tɛ fɛ k'a faamuya k'a dɔn parce que bɛɛ bɛ se ka fili n'i ye ko kɛ ni a fɔra k'a ma ɲa i yɛrɛ b'a dɔn ni minnu bɛ k'a fɔ nin tiɲɛ b'a la i bɛ segin kɔ o tɛ fugariya ye o tɛ kodɔnbaliya o pour nous o yɛrɛ de y'a ko yɛrɛ ɲɛ ye an tɛ ko labɛn nin ko in kama non ko min b'an bolo a ka can kojugu nin ko in kama n tɛ dɔwɛrɛ o nin ye moto de ye a bɛ boli hali ni sanji t'a kɔnɔ an bɛ sanji k'a kɔnɔ an bɛna fɔ ministère mɔgɔw ye ni waati dɔ sera n'u ma taa ta an bɛ sanji k'a kɔnɔ an b'a boli an bɛ taa jɔ ministère la an bɛ tɛmɛ ko wɛrɛ fɛ et puis u b'a lajɛ u ka fichier kɔnɔ yɔrɔ min n'a ka kan u bɛ taa di olu ma c'est aussi simple n'an tɛna fɔ k'an bɛ taa sigi réunion ni kuma caman non pour nous ça c'est pas important on a d'autres priorités. An ka finitigilakaw ka farikolo ɲɛnajɛba dɔ tun bɛ sen na SNJ cour kɔnɔna la min kun cɛra ni ntolanciba ye ka bɛn ni marisikalo tile 30 tɛmɛnen u ka ɲɛmɔgɔw caman ɲɛna. Fatumata Darame bɛ walawalali kɛ an ye o ko la. An ka finitigilakaw ka dolanci min n'a labɛnna colonel Sega Sissogo fɛ o kuncɛli kɛra taratadon masikalo tile 30 san 2021 ni kuncɛli kɛra an ka finitigilaka mɔgɔ 2 ni ɲɔgɔn cɛ garde nationale ale ni gendarmerie nationale cɛ kɛrɛnkɛrɛnyala direction du sport militaire ka dolanci terrain sanfɛ finitigilaka caman tun bɛ yen i n'a fɔ chef d'état-major général adjoint des armées n'o ye colonel major Daou Ali Mohamedini ye ale ni directeur du sport militaire ni o ye colonel Sega Sissogo ye fo ka taa se an ka finitigilaka maa caman wɛrɛ ma dolanci labɛnnibaga ni o ye colonel Sega Sissogo ye ale kɔni ma ka nisɔndiya dogo. C'est un sentiment de fierté. J'ai vu comment les gens étaient engagés. Nin ko in ye nimisi wasakoba ye n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ tile 15 bɔ an ye nin baara ninnu daminɛ mɔgɔw bɛ ka na halisa ka fan bɛɛ fa o b'a yira k'a fɔ ko baara in tagabolo ka ɲi wa nafa ka bon. An y'a sigi sen kan walasa ka sɔnni sigi mɔgɔw kan mɔgɔ minnu jolen don farikolo ɲɛnajɛ la. Ɲɔgɔn dan kun tun ye k'a jateminɛ finitigilakaw tula maa jɔlen minnu bɛ se farikolo ɲɛnajɛ la. Donc ça fait déjà quelques années que nous avons arrêté les activités au niveau de la direction du sport militaire compte tenu de la dégradation. An kun ye farikolo ɲɛnajɛ baaraw jɔ a bɛ wagati jan bɔ ka sanga ni jamana lahala ye. N'i y'a ta k'a lajɛ an ka finitigilakaw kan ka farikolo ɲɛnajɛ caya kuma bɛɛ. Ani fɛnɛ baara ninnu b'a to an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la k'u hakili sigi ani k'u jala min. Organiser un tournoi de ce genre, ça permet aux militaires quand même d'oublier un peu le stress du terrain. An ka garde nationale cɛman ni musoman de ye kunkɔrɔta sɔrɔ ni dolanci in na cɛmanw ye kunkɔrɔta sɔrɔ ni 2 ani 0 ye musolakaw ye se sɔrɔ ni 3 ani 0 ye ni dolanci labanna nisɔndiya ani kulonkɛ kɔnɔna na. An ka jamana kɔnɔna kunnafoni ani kɔkanna Mamadu Bilali Kulubali a ye mun sɔrɔ teliya la an ka jɛ k'o lamɛn.
araba mars kalo tile 31 san 2021 Point dɔgɔtɔrɔsoba kɔnɔ an ka minisiri min ka baara ɲɛsinen don kɛnɛya ma n'o ye Dr Fanta Sibi ye ale kɛra maa fɔlɔ ye min bolo cira coronavirus banakisɛ kɛlɛli fura la. Juma tɛmɛnen a ka minisiriso y'a yira k'a fɔ ko maa 143 de bolo cira tile 3 kɔnɔ ko wa a b'a laɲini ka Bamako kɛnɛya tigilamɔgɔ maa 21 bolo ci dɔgɔkun kelen kɔnɔ ka fara a kan maa bolo cilenw ma kɔlɔlɔ foyi sɔrɔ u pikirilen kɔ. Bamaciw benna an ka golomasiri tabagaw kan avril kalo tile 2 tɛmɛnen Jafara be Mopti mara la. Nin bingani sen fɛ an ka finitigilaka maa 3 ni tora la maa 17 olu banana. Bamaciw ka fan fɛ maa 10 su yera. O wagati kelen na MINUSMA ka golomasiri tabagaw dagayɔrɔ min Agilok binkɛrɛw ka banbaci mɔgɔw fɛ min sen fɛ MINUSMA finitigilaka maa 4 ni tora la nka banbaci tigilamɔgɔ maa 20 kɔ olu bɔnɛn'u nin na. Nigerikaw fɛ tile damadamani fanga dafiri wale tale k'a sɛgɛrɛ min ma sira sɔrɔ jumadon ladalajɛliba sen fɛ jamanakuntigi Mahamadu Yusuf y'a jɔyɔrɔ di jamanakuntigi kura ma min tɔgɔ ko Mohamed Bazoum. Nin bɛ k'a siɲɛ fɔlɔ ye Niger jamana kɔnɔ jamanakuntigi tale kalafili sen fɛ u k'a jɔyɔrɔ di jamanakuntigi ma min fɛnɛ tala kalafili sen fɛ. Fɛn min ye gwara dabagaw ye halisa olu ma sɔn kalafili tɛmɛnen jaabiw ma. L'Amerikikaw fɛ bin kɛra Capitol ka tuguni. Avril kalo tile 2 tɛmɛnen Washington mobili bolila dɔ y'i kunda polisi 2 kan minnu jɔlen kun don Capitol da la. O sen fɛ polisi 1 bɔnɛna nin na 1 banana. Fɛn min ye walejugukɛla in ye dankarila ale la finitigilakaw fɛ. Ka fara a kan kalo 3 ɲɔgɔn nin cɛ Donald Trump kun fɛ mɔgɔ dɔw kun benna o Capitol 1 kan. Actuel Media filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni ne bɛ dan sigi dɔgɔkun kunnafoni la aw sɔgɔlen ka to Actuel Media la Facebook, YouTube, www.actuelmedia.net. Ala ka barika dɔw farafinna la.